Auni yang ma bi antale no munumunu Burkina. Awo Burkina Faso bi amena shitumu de glan. Ne ka shitumu ye shitumu jalan de ye. Maa dɔw b'u ta balabala, maa dɔw b'u ta daji. I n'a fɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na bi ta in ne bɛna n ta daji de ka waati kɛ. Ɛri damadɔ dɔrɔn an ka shitumu bɛ sin ka ɲɔgɔn bila ten nɔ a bɛ foni. N'a fonina min kɛ an b'a ta an bɛ taa sɛbɛkɔrɔ goro. An b'a ko fo k'a jɛ. A kolen jɛlen pasi an bɛ sɔrɔ ka n'a yɛlɛma an ka pɔli kɔnɔna na ka tulu k'a la. I bɛ tulu ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ n'a yiranin de dabɔ sa. An bɛ kɔgɔ k'a la waasa an bɛ jɛnɛba vinɛgiri dɔɔni k'a la. Video panna o yɔrɔnin kunna. Kɔgɔ ka don a fɛ kosɛbɛ. An b'a yira miniti damadɔ. A yiranen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na jaba dɔɔni ni forondo tigɛ ko ɲuman an b'o ni fili a ɲɛfɛ ka sɔrɔ ka na mutardi dɔɔni k'a la. Nin ye jɛnɛba mutardi de. N'i kɔni y'ale kɛ fɛn na a ma se k'i yɛrɛ bila assaisonnement ba la bilen o ye sabula épice kɛlen don a la. Poivron layi persil an b'o k'a la. Poivre mugu dɔɔni ani forondo mugu dɔɔni an b'a sauté dɔɔni dɔrɔn ka sin k'a ni bɔ ten nɔ. I t'a to yen a ka ja kosɛbɛ. Jɛnɛba mutardi n'a mayonnaise an b'o ni kɛ k'a accompagner ani forondo muguni ani jaba. Nin de ka di sa ni nin ma nɔ.